Mozambique mɔgɔ 15 ɲɔgɔn fagara Malawi ani Mozambique jamana kan fiɲɛjuguba cyclone Freddy o cilen kɔfɛ min kɛra sanjiba dɔ nalen kɔfɛ. Congo RDC dunuya keleyatɔnba Nations Unies ka lakana kɛlɛbolo Conseil de sécurité ye u ka tile sabatama kuncɛ kunun kari u da sera politiki ko gɛlɛya ani dangarili min bɛ ka kɛ Kivu kɛɲɛkayanfan mara kan M23 jadijɛkulumaw bolo minnu bɔra Rwanda jamana y'a jalakilikanw nkalontigiya. Italie mɔgɔ 30 ɲɔgɔn tununa 17 min sera ka kisi jikan kulunba dɔ fodonnen kɔfɛ min tun bɛ ka bɔ ni farafina gunkana taamadenw ye Libi k'i kunda garde côte Italie jamana kan. Gabon jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ kɛ bi ka mɔgɔ 31 minnu bɛɛ lajɛlen tununa u ka baton kululen kɔfɛ marsi kalo tile 9 a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 6 ɲɔgɔnnin bɔnɛ mɔgɔ 161 olu de tun bɛ ni baton kofɔlen in kɔnɔ. Tunisie jamana ye wasaden kuraw sɔrɔ bin tɛnɛ min laɲini kɛra jamana fanga ni fanga sinamatɔ ni ɲɔgɔn cɛ.